to abunakunga falai Mali Assemblée nationale ko kiri tigilamaw u kɛlen ka sigana kɛ miliyari 17 kurutu la kunnafoni gafe min no o ye 360 ye Mamadu Kamara nama wele ko Madus ale ka fasiriye ni ye aka bi bɔli la falai bololo ye dongo do ye ko yalama ko dungo juguya ni yurugu min bɛ kɛ jamana sanfɛla la ko nin y'a ko dɔw bantɔ ye wa falai Madus ka sɛbɛnna a ko maa minnu bɛ kiiri bulon kɔnɔna na ni olu ka surun nin ko in na kosɛbɛ n'o ye miliyari 12 kuma in ye k'u y'a yira sa k'a fɔ ko dungo juguya ni yurugu wari bayɛlɛmali ani ka kurutu ka jamana kumaniya ma ko hukumu kɔnɔna na ani ka jamana ta bɔsi la k'a k'i ta ye ko Assemblée nationale k'an bɛ taa ye falai maa mafalenba caman bɛ yen bi o tɔgɔ bɛ nin sɛbɛn in na ko ye falai i n'a fɔ an yɛrɛ kɔrɔkɛba Isaka Sidibe n'u b'a wele ko Isaac na ale tun ye Assemblée a ɲɛmaa ye nin ko in waati maa min bɛ yen n'o ye Mamadu Jarasuba ye Kɛsɛri ka taa se Mamutu Ture Bavier ma olu y'a la kɔkɔlenbaw ye falai minnu tɔgɔ bɛ sɛbɛn in na chambre d'accusation cour d'appel la ko ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min n'o ye sɛbɛn belebeleba in ye sa n'o bɛ nɔminɛli sɛbɛn kofɔ sa k'o lajɛ pôle économique o y'o ci ka na ale ma o la sa a yera k'a fɔ nin waati laban in na maa minnu tun bɛ wasabulon kɔnɔna na nin waati k'u bolo sera faso nafolo ma u ye waleya kɛ waleya minnu ti bɛn sugubulon sigiru fɛ ani ŋanamu dungo juguya ni yurugu k'o ta k'o ɲɛsin jamana nafolo ma k'o sigana o de bɛ u nɔfɛ falai o la sa nɔminɛli o bolodara sa yanni baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan min ye kiiri ye ale kɔni bɛ ka labɛn kɛ yaasa cour d'assises ka sigi ninnu tɔgɔ la u fana k'u ta ani u bila dɔn ko ɲininkaliba minnu bɛ yen min ye Mamadu Kamara Madus ale ka fasiri la ko cour constitutionnelle ko yalama k'o ye yamaruya di musaka dɔw ka di k'a sɔrɔ jɛmakɛ ni mun ye wa sabula Assemblée nationale ale ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen a ɲuman n'a juguman ka taa sariya ko ta sira fɛ cour constitutionnelle ale de bɛ ɲininka o la min ye nin ko in ye k'a musaka n'a dungo juguya n'a yurugu barika bonyana kosɛbɛ maa nɔ minɛlenw n'o sigara maa minnu bɛ yen n'olu kan ka kiiri k'u ye mun kɛ n'o ti bɛn sariya ale ni musaka min bɛ d'u ma san o san n'o o y'u ka san 2014 musaka ye ko kuma in k'a bɛ tali kɛ o la cour constitutionnelle k'a tun ye yamaruya d'u ma wa u yɛrɛ ka hakɛ min n'o ka kan ani hakɛ minnu bɛ yen n'u y'olu ta n'o y'a sɔrɔ o bɛ bɛn sariya ma wa falai ko nin sɛgɛsɛgɛli ani nin hakilila ɲini ko nin de bɛ senna bi min ye sɛbɛn min kofɔlen filɛ nin ye n'o y'a sɔrɔ o ɲininkali kɛra cour constitutionnelle la ko de bɛna ko in tɔ bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya nka sariyatigi olu b'u sɔn min ye direction administrative et financière ye n'o o ye Assemblée yɛrɛ kɔnɔna waribotigi ye sa falai ko min ye baara minnu n'a y'olu kɛ ka jamana ka nafolo ta k'a don sira minnu fɛ ko yalama ko ni sariyaw bɛ taa wa ko ninnu ye kow ye ninnu ye ɲininkaliw ye ninnu ye fɛnw ye minnu kan ka dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye wari donna donda fɛ wa a taara sira wɛrɛ fɛ de Madusu ka ɲininkali a bɛ tali kɛ o la maa nɔ minɛlenw k'u kɔni k'a fɔra k'u jɛra ka nin baara in kɛ min ye dibidibi caman bɛ ko in kɔnɔna na falai faso nafolo k'o ta k'a sɔrɔ min ye u ma yamaruya ko o de la sa nɔminɛli waati min ye sɛbɛn in ye a ka se ka taa ka na ka kiiri ka se ka sigi a kan o de la sa brigade min bɛ pôle économique la ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw kɛ o sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw n'i y'o o ye o b'a yira sa k'a fɔ ko sigana a bɛ wariko in na koyi procès verbal min fana bɛ yen n'o bɛ enquête ko fɔ ka ɲɛsin 14 PTF n'o o sigira sen kan mai kalo tile 9 san 2023 k'o sɛbɛn fana lajɛra majɛ minnu bɛ yen wari taara sira minnu fɛ musaka min bɛ yen n'o bɛ ka ɲini bi ko o ma ye o kumaniyara jamana ma o bɛ taa se sefa wari miliyari 17 buruburu 7 ko o de ɲɛlen don bi min ye ni musaka in ye k'a kun kan ka kɛ ka wasabulon baara de kɛ a kun kan ka kɛ ka fɛn caman kɛ nka sariya sɔsɔ nana ye a la saniko ta nasira fɛ sugubulonko ta nasira fɛ baara kɛcogo ɲuman ta nasira fɛ fusamanciyaw yera a la wari minnu donna a dɔw jate ma se ka dɔn hali bi o de la sa sɛgɛsɛgɛli wulila ka kiiri tigilamaw ko olu ka ɲɛɲinini kɛ yaasa nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min maa minnu bɛ bi n'olu tɔgɔ fɔlen don ko in na falai o ye Isaka Sidibe ye Mamadu Jarasuba olu kɔni nɔ minɛlen don ko sabula k'u ye fusamanciya kɛ faso nafolo k'u y'a kumaniya min ye Kalifa Aga Mamutu ye Kalifa Aga Mamutu Ture ale bɛ a la min ye Modibo Sidibe ye ka taa se
Khalifa Aga ale bɛ a la Mamutu Ture bɛ a la min ye Modibo Sidibe min n'anw ka premier ministre kɔrɔ tɛ kelen ye Kadiatu Danbele Demba Traoré Falaye ko ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛnen don bi u bɛ kasobon na ko sabula min ye musaka in ye a taara sira min fɛ a yɛlɛla duguma a taara sira fɛn fɛn fɛ k'o ma se ka dɔn n'o ye miliyari 17 in ye maa minnu minɛlen filɛ nin ye Falaye u ka minɛli hukumu kɔnɔna na minɛcogo tɛ kelen ye Isaka Sidibe ale ni Mamadu Jarasuba ko olu kɔni bɛ bi olu bɛ détention provisoire la min olu fana kɛrɛfɛ tuguni maa wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ yen n'olu kɔni ka nɔminɛli o bɛ sen na nin waati in na nka Falaye a bamanankan jɛlen min ye u bɛɛ lajɛlen bɛ kaso la nin waati in na gɔlɔnkɔti tɛ min na kɔni ko yaasa yan'u ka kiiri ka kɛ sɛgɛsɛgɛliw caman kɛra lamɛnliw caman kɛra pôle économique la k'a ko ta k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ musaka min filɛ nin n'o ye majɛ ye nin yɔrɔba in n'o ye assemblée nationale ye k'a musaka bɛ se ka ye cogo di bi kiiritigɛlaw u bɛ ka labɛn kɛ sa yaasa min ye nin waleya min kɛra a ɲana wɛrɛ kana kɛ min ye nin ko in ye a bɛ tali kɛ siginiden minnu na Falaye o ye 24 102 ani 114 code pénal a bɛ tali kɛ o la min sigira sen kan mars kalo ale tile 13 ka taa se san 2016 ma ko yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli baara k'an ka jamana kɔnɔ siginiden minnu fana b'o ɲɛfɔ o ye 7 kan o la sa a yirala k'a fɔ musaka in Falaye ko wasabulon maa dɔ tun t'a dɔn han nka a ye siraba wɛrɛ de ta o la sa ɲɛbila baara min bɛ ka kɛ a bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko réquisitoire définitif n'o ye procureur pôle économique ye ale y'o kɛ k'o ban pewu février kalo tɛmɛnen tile 26 san 2025 ordonnance de non lieu partiel ni juge d'instruction kan k'o kɛ o y'o kɛ mars kalo tɛmɛnen mars kalo tile 4 san 2025 o ye ɲinan san kɔnɔna ye ko wasa ko min ye ko tɔ bɛɛ lajɛlen belebeleba ye min ye sa o ye kiiri yɛrɛ sigili ye wa ko labɛnw bɛ senna ka na dɔɔni dɔɔni nin ko in k'a bɛna n'a to Mali sariya sunba ani Mali sariyatigiw u ka se ka nɔgɔ bɔ ko caman na maa caman nɔ minɛlen don nin ko in na Falaye a jɛlen pasi a nɔgɔlen don cogo min ka se k'o jɛya ko kiiri ko o de laɲininen n'a fɛ wa ko nin waati in na Mali sariya bon sigilen don cogo min baara bɛ ka kɛ cogo min min ye kiiritigɛlaw yɛrɛ ye ŋuɲaŋuɲa min b'u la ani u jɔyɔrɔ bɛ cogo min na bi ko nin ko in k'u bɛna n'a sanni ka bɔ a minɛn kɔnɔ ka kiiri kɛ kiiri min ni bɛɛ lajɛlen min ka wasa sɔrɔ a la ka kɛ ni jamana ale ka taabolo ye waleya mun don k'a bɛ tali kɛ faso musaka o ɲinini na wari minnu bɛ yen sa n'olu kan ka don a ko n'olu tununna olu ka ye maa minnu jo olu jo u jalaki Falaye yanni assise ka sigi sen ka Bamakɔ yan maa caman kɔni bɛ ka ɲininkali kɛ sa ko nin ko in bɛ taa wolo mun fana na sabula maa minnu filɛ kaso la nin ye u ni maa dɔw jɛra ka baara in kɛ u ni maa dɔw ye marchew di an ka datugu kiiri don ma fɔ fɔlɔ koyi n'an kɔnna ka datugu a kana kɛ dɔ ye ɲɔgɔnna ye yan fana anw kɔrɔkɛw bɛ kaso la a la o olu ma boli olu bɛ kaso la ka ban an bɛ fɛ olu ta a ka ɲɛnabɔ olu k'u ta n'u bila dɔɔni ko nin kiiri tɔ tɛ kelen Falaye ko maa caman makunnen don Bamakɔ maa caman sigilen u ye marchew sɔrɔ assemblée nationale la maa caman bɛ yen pièce recharge tun b'u bolo fleur coiffe tun bɛ dɔw bolo dɔw ye fauteuil dagabanaw falen kɛ koyi ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ cogo di dibi jumɛn tun b'a la jɔnni tun b'a d'u ma maa jumɛn tun bɛ k'u kɔkɔrɔ dogo ko sariya bɛna nin bɛɛ lajɛlen danganamaya dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛcogo ɲuman na kuma tɛ nin waati in na min ye magistratlakaw ye olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri faso a bɛ se k'a ka nafolo sɔrɔ cogo min kuma tɛ nin waati in na Falaye hali ni ko wari t'i bolo b'i ka biyɛnw sɛnsin o b'a la dɛ donc an ye nin sɛbɛn in a faso ka bɔ a sama ka bɔ min ye info 360 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Kamara Madu ale ka fasiri don